laɲini ye ka fiɲɛbɔ dadi ni jamana saba ma coup d'état ninnu kɔfɛ sanction kun binna an kan ni laɲini bɛ taliko la n'u sera ka bɛn kɛ ka ni bilayen ta ka bɔ ni jamana saba bɛɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali. Ko bɛ kan ka taga cogoya min na ni jamana saba kɔnɔna mɔgɔ bɛ se k'i jigi da ka fɔ ko gɛrɛntɛ mun sigilen don ka a bɛna wuli wa e ka kɔlɔsili la wa. Nin ye fiɲɛbɔ da dɔ de ye fiɲɛbɔ da de ditɔ ye an bɛɛ lajɛlen ma ni u sɔnna dɛ fɔtaw ma ni jamana saba kɔnɔna na pour que gɛlɛya in bɛ se ka wuli an kan an bɛna fɛn kɔlɔlɔ kɔnɔ kojugu a jɔlen don an muso n'an denmisɛnninw kan. Mun de b'a to e b'a miiri k'a fɔ ko a bɛ sɔn ka wuli i ka dalu ye mun de ye. An bɛna nin kɔlɔlɔ kɔnɔ déjà Mali ye chronogramme baaraw daminɛ constitution yɛlɛmani ko fana k'o bɛ sen na bon jamana ta ninnu fana t'a la olu fana bɛ sira ɲuman kan o sira ɲuman ninnu kɔnɔna na gɛlɛya in bɛ sɔn ka wuli ka bɔ an kan u bɛ bɛnkan kelen kan ne ka miiriya na parce que déjà kuma kun jɔlen don ni kumaw nana segin ka na bin ɲɔgɔn bolo laɲini min ye o bɛ sabati kuma ɲɔgɔnya minnu bɛ ka kɛ an miirina na laɲiniw bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na. Musow de bɛ sɛgɛn a la kosɛbɛ olu cɛw de bɛ faga olu denw de bɛ taga tunga fɛ marakojuguya ani dunkojuguya o fanga ka bon kosɛbɛ fanga dafiri ni ko in na mun de kan ka kɛ bi pour que ka fanga dafiri ninnu yɛrɛ ka kunbɛn mun kan ka kɛ n'o ma kɛ hali bi ni d'a ma mɔgɔw la. Jamana kɔnɔdenw quoi n'u bɛ mɔgɔ minnu suganti u k'a lajɛ n'u tigi ye mɔgɔ ladiri ye n'i ye mɔgɔ ladiri ye ko fɛn dɔw bɛ yen i tɛ sɔn a ma i tɛ sɔn a ka k'i ka fanga kɔnɔ kuma tɛ a k'i ka jamana fana kɔnɔna na ni jamana kɔnɔdenw sɔnna ka kala ta mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔn o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ o kɔlɔlɔ ninnu na.